yɛrɛ n'a fɔra n bɛ ka bɔ ka bɔ ale to kɛra sitanɛ bon ye sa an so min kɔ filanan a ma ɲi dɛ. nin ko in bɛ ne dabali ban dɛ cɛkɔrɔba don o don misiri mɔgɔw b'a la mɛ a bɛ so t'a la. ni so ma se k'i kɔfilɛ la de cɛ so b'i kɔfilɛ la bi sini bɛ muso filanan ta si tɛ kɔrɔ ni so. o kɔni o kɛlen de o ye so muso ye. cɛ i tɛ ka mun la kun na bɔ n ko ni so y'i kɔfilɛ an bɛ muso filanan ta o so muso ma. ɛ so wari dontɔ muso la o tɛ so muso ya. cɛ yɔrɔ i ko k'i bɛ yɛlɛ i n'a fɔ hakili yɔrɔ tɛ tile ka tɛmɛ fara ɲɔgɔn ye ka na sisan. ba o ma i kelen bɛna t'e sigi yɛrɛ ye bi yan. a fɔ jumɛn tɛ wa a fɔ tusa furu lɛ. tusa furu lɛ. e bɛ mɛn o bana dɔ bɔra sini yan. coronavirus. ko tɛ bɛ wa sini. e b'a dɔn ni bana in bɛna t'e fɛ yan ne tɛ tɛ min tuguni dɛ. o de ye min kɛ sisan i bɛ taa gino la i bɛ taa dabilenni i bɛ taa dabilenni sagaja i y'a mɛn cɛ i jɔ san e yɛrɛ kɔni cɛ i ka suraka denni cɛ n'o di faama ka cɛ i bɛ sɔn ka baraji sɔrɔ dɛ. suraka denni sugu jumɛn ne ka denni o ka kɛ ne bantigi. suraka mun de tɛ se ka santiri k'i faama. mɛ ba i b'a kalama k'an bɛ fa ka kalo de la. an bɛ den faga kalo de la o fana ma ban fɔlɔ tɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn i taa to k'a fɔ tigɛtɛ nin na k'an ka connection labɛn a mɛ ko n ka connection bannen don. chérie. Ouais, ça va. Mais e ka to ni kalo sara. Sabali sa na. N fa suga ne dɔ filɛ nin ye i b'i sigi o kɛrɛfɛ mɔgɔw ka ci ɲɛnabɔ. o don na ko to si k'i sɔgɔni sɛnsi. Ma ka ci ɲɛnabɔ da la. kunu sɛnsi yɛrɛ ye mɔgɔ faga e cɛ dusu. ouais ça va ma fille. ko nka e y'o so jumɛn kɔnɔ. kulatira la o don ne tun bɛ k'i ba wele ne m'a sɔrɔ mɛ e yɔrɔ ma ye cogo min n'i ka numéro d'a ma o la n'o kɛra n'i wele dɔrɔn i ka téléphone di d'a ma. I bɛ se k'a fɔ. 35, 26, 85. 85 ok mɛ signe ye wa n'o kɛra dɔrɔn. jumɛn sɛti n y'a mɛn ba n y'a mɛn. e fana e bɛ sɔn k'i ka numéro di n cɛkɔrɔba. ne bɛ ka numéro ta ne mago b'a baara la sa ne mago b'a baara la n bɛna téléphone d'a ma k'a la. ba i ka téléphone d'a la. est ce que fa t'e la i tɛ mago bɛ ɲɔgɔn ye ba taara mɔgɔ ye. ok mɛ signe ye dɔrɔn k'a di ba ma. ne t'o dɔn petit mɔgɔ ni ko sugu nin ye yɔrɔ. ba i tɛ nin ko sugu ninnu dabila yɔrɔ n bɛ ka mɛn k'i ladi ninnu na. ne ko fisɔn si tun ne bɛ e ni cɛ. ne ka kɔrɔ ni yɛrɛ. cɛ ne b'a dɔn nin ka kɔrɔ ne ye mɛ e bɛ ka tapasi kɛ pour nin ka tugu bɔ. san bɛ nin cɛ a fɔ sa olu tɛ ko wɛrɛ sa denmisɛnnin ne yɛrɛ ka bɔra tun bɛ san 30 tun bɛ n'o cɛ. cɛ san 30 tun bɛ n'o cɛ denmisɛnnin la. cɛ pa o tɛ cɛ o kuma o ye kelen Emmanuel ma. cɛ ye ne sɔrɔ mo filɛ ma na fɔlɔ Emmanuel mɔgɔ ye cogo san 30 tun bɛ n'a cɛ cɛ san 5 bɛ n'a cɛ ale fɔ ba ye. san 5 de bɛ ne la. ma ba san 5 ni mɔgɔ mɔgɔ cɛ o bɛ se k'i faamu sɔrɔ n'i y'a fɔ tugun.